Filɛ nin ye, n'i sera Alahu taala ka duguba in kɔnɔ, a kanunen don i ka t'i ko fɔlɔ, i n'a fɔ Ala ka ciden y'a kɛ cogo min na. O kɔfɛ, i bɛ sɔrɔ ka taa Alahu taala ka alikaba la, n'o ye misiriba in ye. N'i sera misiriba in na, i dontɔ la, i b'i kinisen fɔlɔ don. Duwawu mun ka kan ka kɛ i dontɔ misiri kɔnɔ, n'o bɛ kɛ misiri bɛɛ lajɛlen na, i bɛ o duwawu kɛ. N'o dɔ ye k'a fɔ: Ala, yafa n ma jurumuw na, ka hinɛ bonda dayɛlɛ n ye. N'i donna ka ban Alahu taala ka misiri kɔnɔ, i b'i kun da alikaba kan. N'i kun da alikaba kan, n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ k'i ye cɛ ye, fɛn fɔlɔ mun ɲininen don i fɛ, n'i sera alikaba ma, labayika mun n'i tun bɛ k'a fɔ, i bɛ o fɔli dabila. Kelen. A filanan, i bɛ sɔrɔ ka i ka namufini bɔ, k'i kinibolo kamakun ka o bɔ i ka namufini kɔrɔ, ka namufini latɛmɛ i kamakɔrɔla la, k'i kinibolo kama labɔ, i n'a fɔ i ɲɛ bɛ a la cogoya mun na. N'o tɛmɛna ka bɔ yen sa, i bɛ alikaba bila i numanbolo fɛ. A ɲininen don, baara dɔw bɛ yen, k'i yɛrɛ kɔlɔsi olu la. O baara minnu n'i kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi olu la, o ye jumɛn ye? Ka mɔgɔw digidigi diyagoya ka fɔ fo i ka taa i kun don sumusumuli yɔrɔ la, o ma ɲini i fɛ. I bɛ n'i ka tawafu daminɛ dɔrɔn, k'i tɛgɛ kɔrɔta ka ɲɛsin alikaba ma, k'a fɔ ko bisimilahi, Alahu akibaru. O kɔfɛ, i b'i ka munumununi daminɛ ka Ala kosuma kɛ. Ala kosuma mun n'o nɔgɔyala i ma, a kɛla o la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, ka duwawu kɛ, walima ka alikɔrɔna kalan, nin bɛɛ bɛnnen don i ye. N'i ye Ala kosuma fɛn fɛn mun kɛ, a bɛɛ lajɛlen ka kan o la. K'i to i ka munumununi in na sa, n'i tɛmɛna seleke fɔlɔ kan ka tɛmɛ filanan kan, i bɛ taa se seleke sabanan mun ma, a bɛ fɔ o ma ko rukunul yamani. N'a y'a sɔrɔ k'a fɔ jama tɛ yen, a bɛ bɛn i ye i k'i tɛgɛ jɔsi a la. Nka ni jama bɛ yen, i t'i tɛgɛ kɔrɔta ka ɲɛsin a ma, i bɛ tɛmɛ o la. K'i to o munumununi in kɔnɔna la, seleke sabanan ni naaninan ni ɲɔgɔn cɛ, a kanunen don i ka duwawu dɔ kɛ, n'o de ye k'a fɔ rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. I bɛ o duwawu kɛ seleke sabanan ani naaninan ni ɲɔgɔn cɛla la. O kanunen don, o ye Alakira ka sunna ye. O la, nin mun filɛ nin ye, i bɛ nin munumunu ko fɔlɔ in kɛ cogoya mun na, i b'a tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ tan nin cogo la fo ka a 7 dafa. Ni 7 dafalen i bolo waati mun na, i k'a dɔn k'a fɔ i ka tawafu o baaraw nɔgɔya la. Fɛn dɔw bɛ yen, mɔgɔ kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi o la tawafu kɔnɔna la. O ye jumɛn ye? Fɔlɔ, a ɲininen don, n'i setɔ kura don alikaba la, i ka munumunu sabako fɔlɔ, i k'i curan curan o kɔnɔna la. Ni o banna, i b'i ka taama kɛ i sago ma. Nka k'i curan curan ka tawafu bɛɛ lajɛlen kɛ, o tɛ fɛn fɛn mun b'a la n'o sabatilen don. A filanan ye jumɛn ye? O de ye k'i to tawafu kɔnɔna la, k'i yɛrɛ jɔsi jɔsi alikaba la. O ma ye Ala ka ciden b'a la, kisi ani nɛɛma bɛ a ye. Walima k'i kan kɔrɔta ni duwawu ye, o fana ma ye Ala ka ciden b'a la, kisi ani nɛɛma b'a ye. Walima musow ka cɛw digi tawafu kɔnɔna la, o fana ye waleya ye mun b'a la ni a bɛnnen tɛ, a ma ye Ala ka ciden na. Walima ka mɔgɔw digi diyagoya fo i ka taga don sumusumuli yɔrɔ in na, ka nɛnniw kɛ, ka bugɔliw yɛrɛ kɛ, nin bɛɛ lajɛlen baaraw ye mun bɛ Ala ka ciden ka taabolo fɔnkɔɲɔgɔnya ma. Ka kan mɔgɔ k'i yɛrɛ yɔrɔ majanya ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma. N'i tilala tawafu la sa, n'i ye cɛ ye, i tun ye i kinibolo kama mun labɔ, i bɛ fini segin k'i kinibolo kama datugu, k'i fari bɛɛ datugu, i n'a fɔ i ɲɛ b'a la cogoya mun na. N'o bɔla yen, i bɛ taa ka taa jɔko fila seli. N'i y'a sɔrɔ Ibrahima jɔyɔrɔ kɔfɛ, i b'a seli. N'i yɛrɛ dun b'a sɔrɔ yen, n'i ye misiri yɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ, i bɛ jɔko fila in seli o yɔrɔ la. Jɔko fɔlɔ, a kanunen don i ka qul ya ayyuhal kafiruna kalan Fatiha kɔfɛ. Jɔko filanan, a kanunen don i ka qul huwallahu ahadu kalan Fatiha kɔfɛ. N'i tilara i ka jɔko fila in selili la ka ban wagati mun na sa, i bɛ sɔrɔ ka taa zamzam ji min ka i ni lasumaya ni o ye. O ye Ala ka ciden ka taabolo dɔ ye, kisi ani nɛɛma b'a kan. N'o banna, i bɛ kunda sɔfa kan. Sɔfa, n'i taara se yen, yanni i ka yɛlɛ a sanfɛ, kɔrɔna aya dɔ bɛ yen, i b'o fɔ, n'o de ye k'a fɔ inna safa wal marwata min sha'irillah, ko sɔfa ni marwa ye Ala ka diinɛ taamasiyɛnw ye. Ni o aya fɔ ka ban waati mun na, i bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko n b'a daminɛ ni fɛn Ala y'a daminɛ ni mun ye. N'i yɛlɛla sɔfa sanfɛ, i b'i ɲɛsin alikaba ma. N'i ɲɛsin alikaba ma, i bɛ Alahu akibaru fɔ siɲɛ saba. N'i ye Alahu akibaru fɔ siɲɛ saba, i b'a fɔ la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda. Wa hazama al-ahzaba wahda. N'i ye nin fɔ k'a ban sa, i bɛ sɔrɔ k'i tɛgɛ kɔrɔta ka duwawu kɛ, duwawu la duwawu mun y'i diya. Fɛn dɔw bɛ i yɛrɛ kɔlɔsi olu la. I kana to n'i yɛlɛla sɔfa sanfɛ k'i to Alahu akubar fɔli la k'i b'i tɛgɛ kɔrɔta k'a ɲɛsin alikaba ma la, duwawu kɛtɔla de la i b'i tɛgɛ kɔrɔta. Walima i yɛlɛlen a sanfɛ ka kan wɛrɛ fɔ mun ni alakira ye mun fɔ tɛ kelen, i yɛrɛ kɔlɔsi olu la. N'o banna, i bɛ sɔrɔ ka jigin ka bɔ sɔfa sanfɛ k'i kunda maruwa kan. N'i y'i kunda maruwa kan, i bɛ taa se taamasiyɛn binkɛnɛma ma. Taamasiyɛn binkɛnɛma n'o ye anpulu binkɛnɛma ye, o kɛlen don kogo la. N'i sera o la, n'i ye cɛ ye, i b'i curan curan k'i curan curan, nka musow sen tɛ nin na, fo ka t'i se taamasiyɛn binkɛnɛma filanan ma. N'i sera filanan ma waati mun na, i bɛ sɔrɔ ka taama i sago la, i tɛ girin o yɔrɔ in na tuguni. Musow tɛ nin kɛ ka d'a kan a bɛnnen don cɛw dɔrɔn de ye. O kɔfɛ, alisilamɛya bɛ jɛn di hali muso mun bɛ yen n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ a ka koli nalen don, a bɛ se ka safalimaruwa boli, nka a tɛ tawafu kɛ alikaba la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, silamɛya bɛ jɛn di hali n'i ka seliji tiɲɛna k'i to safalimaruwa la, i bɛ se k'i ka safalimaruwa tiimɛ, nka tawafu de tɛ kɛ k'a sɔrɔ seliji t'i la. O kɔfɛ sa, n'i tilala nin safalimaruwa taama na ka ban waati mun na, fɛn mun ɲininen don i fɛ, o de ye i ka taga i kun di yɔrɔ la. K'i to maruwa fana sanfɛ, i bɛ mun fɔ, i ye mun fɔ k'i to sɔfa kan, i b'o ɲɔgɔn kelen de fɔ k'i to maruwa sanfɛ. N'i bɔra sɔfa ka taa maruwa, n'i sera maruwa sanfɛ, i y'i ɲɛsin alikaba ma cogoya min na sɔfa, i b'o ɲɔgɔn kelen kɛ maruwa sanfɛ. I ye la ilaha illallah na Allahu akbar fɔ cogoya min na sɔfa sanfɛ, i b'o ɲɔgɔn kelen fana fɔ k'i to maruwa sanfɛ. Ka duwawu kɛ i n'a fɔ i ye duwawu kɛ k'i to sɔfa sanfɛ cogoya min na. Ni siɲɛ 7 dafala ta nin cogo la, i bɔla sɔfa ka taa maruwa, o ye kelen, ka bɔ maruwa ka taa sɔfa, o ye kelen, o fana ye kelen. 7 bɛ dafa ta nin cogoya la. Ni 7 dafala sa, i bɛ taa i kunsigi tigɛ yɔrɔ la. Mɔgɔ mun bɛna heji kɛ, a cɛ ka ɲi o k'a kunsigi tigɛ, nka n'i ye kun di n'a y'a sɔrɔ heji tɛ, o de cɛ ka ɲi kosɛbɛ ka tɛmɛ kunsigi tigɛ kan. Kunsigi tigɛtɔ la, a to a k'i kunsigi fan bɛɛ lajɛlen koori. Muso bɛ a bolokɔniden kunkolo ni ɲɔgɔnnin dɔrɔn de tigɛ a kunsigi la. Nin mun filɛ, n'i ye nin kɛ k'a ban sa, o kɔrɔ ye k'a fɔ k'i tilala i ka umura baara bɛɛ lajɛlen na ka ban. E b'i sigi de sa ka seliba kalo tile 8 don makɔnɔ walasa ka bɔ ka taa heji la. Seliba kalo tile 8 n'o don sela, mun b'e bolo e mun taala heji kɛli kama? I bɛ namu ta magan kɔnɔ i ka hôtel yɛrɛ la, ka sɔrɔ ka bɔ k'i kunda yɔrɔ jumɛn kan? K'i kunda Mina kan. N'i y'i kunda Mina, i bɛ taga seliba kalo tile 8 tilen kɛ yen, ka a su fana kɛ yen fo ka dugu jɛ seliba kalo tile 9 na, n'o don de ka kan ka bɛn arafa don ma. O la ka si Mina ka dugu jɛ tile 9 na, o ye Ala ka ciden ka taabolo ye, kisi ani nɛɛma b'a kan. O la n'i taala o la, i bɛ seli fana ni lagansara seli jɔko fila fila, nka i t'o fara ɲɔgɔn kan. Ni dugu jɛla selikalo tile 9 na, n'o ye arafa don ye, i bɛ sɔrɔ k'i kunda arafa kɛnɛ kan. N'i sela arafa kɛnɛ kan, n'o ye seliba kalo tile 9 don ye, e ka kan ka mun kɛ? Jama filɛ nin ye arafa kɛnɛ kan, jama filɛ nin ye arafa kɛnɛ kan, o taala damakasi la Alahu taala ye. Arafa de ye heji ye, ka d'a kan Ala ka ciden ko ko heji ye arafa de ye. Ni maa mun ma jɔ arafa, i ma heji kɛ. O la n'i sela arafa sa, seli fana wagati mana se, a bɛ seli fana ni lagansara jɛn ka seli ɲɔgɔn fɛ, jɔko fila fila ka jɛn ka seli ɲɔgɔn fɛ. Seli tɛ kɛ ka kɔn a ɲɛ, wa seli tɛ kɛ a kɔfɛ. O la a ka kan n'i sela arafa, i ka janto arafa danw na. Taamasiyɛn kɛlen don ka arafa dan minnu jira i la, i janto o dan ninnu na. I kana to cogoya si la i ka bɔ arafa dan kɔfɛ. O la n'i sela arafa, n'a ye seli fana seli ka lagansara seli, a ɲininen don alimami ka kutuba kɛ aw ye, k'aw bilasira kutuba in kɔnɔna la. Ni alimami ye kutuba kɛ k'aw bilasira kutuba kɔnɔna na, n'o banna, i b'i jilaja duwawu kɛli ma, k'i jilaja duwawu kɛli ma fo ka taga se tile bin waati ma. Ni tile binna waati mun na sa, o kɔrɔ de ye k'a fɔ ko arafa banna. O duwawu kɔnɔna la, duwawu k'i yɛrɛ ye, duwawu k'i ka denbaya ye, duwawu k'i mansaw ye, maa o maa mun y'a sara i la duwawu ko la, duwawu k'a bɛɛ lajɛlen ye, ka d'a kan duwawu mun ka fisa ni duwawu bɛɛ ye, duwawu mun bɛ jaabi ka tɛmɛ duwawu bɛɛ kan, o ye arafa kɛnɛ duwawu de ye. O kama a ka kan i k'i jilaja duwawu la. Yen duwawu kɛyɔrɔw la ɲuman de ye, yen tɛ baro kɛyɔrɔ ye, yen duwawu kɛyɔrɔw la ɲuman de ye. O la i janto fɛn damadɔ la, i kana bɔ arafa dan kɔfɛ. Nin y'a dan taamasiyɛn ye k'a jira i la. O cogo kelen fana la, i kana bɔ arafa kɛnɛ kan fewu k'a sɔrɔ tile ma bin fɔlɔ. Nin bɛɛ balilen don ala kira ka taabolo la, kisi ani nɛɛma bɛ a kan. O la a ka kan k'i to arafa kɛnɛ kan, i kana fɔ diyagoya fo i ka taa arafa kulu la. O kɔfɛ, n'i taara hali kulu la, a tɛ bɛn ye cogo si la i ka taga i yɛrɛ jɔsi kulu la, walima ka taa kulu gabakuru ta, walima i kɛtɔla ka duwawu kɛ ka jɔ k'i ɲɛsin kulu ma. I bɛ ɲɛsin alikaba de ma, hali bɛ arafa kɛnɛ kan ka duwawu kɛ, o de ye a kɛcogoya ye. I t'i ɲɛsin kulu ma ka duwawu kɛ. O la arafa ye duwawu kɛyɔrɔ de ye, duwawu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yɔrɔ mun na, wa duwawu bɛɛ lajɛlen fana bɛ jaabi n'i y'a kɛ ka da ala ka ciden ka kumakanw kan, kisi ani nɛɛma bɛ ala ka ciden ba kan. O la ala ka ciden ba a ye arafa kofɔ anw ye k'a ko gɛlɛya, a ka kan an fana k'a minɛ an bolo k'a kɛ koba ye. Duwawu minnu n'i b'a kɛ arafa kɛnɛ kan, ala duwawu la ɲuman ye jumɛn ye? I k'a fɔ la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. I bɛ se ka duwawu kɛ kan bɛɛ lajɛlen na, i b'a k'i ka kan na, i bɛ se ka i ka laɲini fɔ ala ye kan mun na ka ɲɛ, i bɛ ka duwawu kɛ o la. Nka to ka la ilaha illallah o don i senkɔrɔ i ka duwawu la. Nin ye ala ka ciden ka fɛn dilenw ɲ'a ma, kisi ani nɛɛma bɛ a kan. E maaw filɛ ne ka duwawu kɛ, ɲɛjiw b'a la ka bɔ arafa de kɛnɛ kan. Maaw filɛ ka duwawu kɛ, dusukun bɛɛ samalen don ka taa ala ma arafa de kɛnɛ kan. Maaw filɛ ka duwawu kɛ, bɛɛ lajɛlen kan bɛ masa kelen de ma, wa bɛɛ lajɛlen ka wele kan ɲɛsinnen don masa kelen in de ma. Wa masa in de fana bɛ bɛɛ lajɛlen jaabi ka d'a kan a ka duwawu jaabi don na, jaabi donba o ye arafa kɛnɛ duwawu de ye. O la bɛɛ lajɛlen bɛ taa arafa kɛnɛ kan. Muso mun bɛ koli la, a bɛ jɔ arafa kɛnɛ kan. Cɛ mun bɛ yen n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko i man kɛnɛ walima lozura b'i la, i bɛ jɔ arafa kɛnɛ kan. Ka d'a kan ni maa o maa mun ma jɔ arafa kɛnɛ kan, i k'a dɔn k'a fɔ seji tɛ o tigilamaa ye. Ala k'an bɛɛ jɔ arafa kɛnɛ kan. Ni arafa banna sa, tile binna, i b'i kunda muzalifa kan. Muzalifa, n'i taara se yen, i k'a dɔn k'a fɔ a ɲininen don i ka mun kɛ i selen muzalifa su fɛ? Fitiri ani safo, i b'o fila fara ɲɔgɔn kan muzalifa, ni seli kɔrɔta ko fila ani seli wele ko kelen ye. O la n'i sera muzalifa tɛ o cogoya la, n'i ye fitiri ni safo seli, a ɲininen don i fɛ i k'i da ka sunɔgɔ ye ka si fo dugu mana jɛ. Waati min na i bɛ sɔrɔ ka taa min na, a tɛ bɛn ye cogo si la i ka bɔ muzalifa kɔnɔ k'a sɔrɔ dugu ma jɛ fɔlɔ. Wa maa dɔw bɛ fili dɔw kɛ, o ye jumɛn ye? N'o sera muzalifa k'a sɔrɔ o ma seli fɔlɔ, o bɛ t'o ta kɛ bɛlɛ tɔmɔ ye. I bɛ bɛlɛ tɔmɔ dugu jɛlen de, nka i selen hali i ma fitiri ni safo seli fɔlɔ k'i kɛ bɛlɛ tɔmɔ kan, i k'a dɔn k'a fɔ o ye fili ye. Fili mun b'a la n'an ka kan k'an janto a la? O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, ka bɔ muzalifa k'a sɔrɔ dugu ma jɛ fɔlɔ, o fana ye fili dɔ ye. Sariya ye jɛn di maa minnu ma, o ye musow ani denmisɛnninw ani maa minnu b'a la n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ olu ye luzuratigiw ye. Sariya ye jɛn di olu de ma. Nka maa mun tɛ o tigilamaaw cɛ la, a tɛ bɛn e ye cogo si la i ka muzalifa k'a sɔrɔ dugu ma jɛ. N'i sila muzalifa, ni dugu jɛla waati mun na, fajiri selilen kɔfɛ.